ko mun de la anw ka denmisɛnw olu tɛ se ka bɔ u yɛrɛ la ka kɛ maa ye fala ye bi n'i y'anw ka jamana ta k'a lajɛ fala ye ntuloma minnu tun b'anw ka jamana kɔnɔ olu ntulomaw olu caman karila bi dutigi yɛrɛ yeli o ka gɛlɛ gwadomuso ɲɛnama sɔrɔli o ka gɛlɛ bulon anw ka sow la bi o ka gɛlɛ ka sigi ka baro kɛ maakɔrɔw fɛ ka diɲɛ taabolo faamuya o ka gɛlɛ mun bɛ yen ko bɛɛ lajɛlen taralen ka na bɔlɔlɔ sanfɛ fala ye bi mun bɛ k'an sɛgɛn kosɛbɛ o ye k'a fɔ an ka adamadenya anw bɛ ɲɔgɔn bonya min kɛ anw bɛ ɲɔgɔn karama min kɛ anw bɛ ko to ɲɔgɔn tala min kɛ k'a sababuya kɛ balimaya ye k'a sababuya kɛ sinjiya ye k'a sababuya kɛ teriya ye k'a sababuya kɛ nimaniya ye k'a sababuya kɛ sinankunya ye k'a sababuya kɛ kalimaya ye fala ye k'a sababuya kɛ teriya ni balimaya sira ni ɲɔgɔn dɛmɛ sira ye nin bɛ ka dɔgɔya an ka dugubaw kɔnɔ bi dɛ a misali surun ye mun ye fala ye bi Bamako maa ka dɔgɔ min bɛ se k'a fɔ ko a bɛ danfara kɛ denguli kɔɲɔ ani sanga ni ɲɔgɔn cɛ a jama bɛ sigi cogo ye kelen ye baasi bɛ n'a bɛɛ la sɛzi bɛ n'a bɛɛ la dumuni bɛ tobi a bɛɛ la gɔw bɛ sigi a bɛɛ la jeliw bɛ tɛrɛmɛli k'a bɛɛ kɛnɛ ka fala ye sisan bɔlɔlɔ tile in fana na tuguni bɔlɔlɔ nana fara ko ja bɛ taa ta fo kaburudenw kɔnɔna na fala ye nin t'anw tabiya ye nin t'anw kɛcogo ye an ka siya si tɛ yen min bɛ jɛ ni nin ye an ka kow kɛcogow lajɛ n'i y'an ka maaba minnu fatura nin waati laban na fala ye u ka sangaw kɛcogo u ka janaja sigicogo maaw kumacogo min ye jeliw ka tɛrɛmɛli cogow ye fala ye a bɛ maa miiri janya dɛ sangabonda bannikɛyɔrɔ o bɔra a la dɛ n'i ma fili diinɛtigi dun ko ni fɛn kan ka adamaden waaju fɛn min tɛ kuma fala ye o ye janaja ye nka bi anw ka janaja an ka denguli anw ka furusiri a si jama tɛ se ka dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na Bamakɔ kɔni kɔnɔna na bi dɛ a bɛɛ lajɛlen ye gintan ye a bɛɛ lajɛlen ye girin ye wa n'i ma farati fala ye n'i sara fu y'i ta han kabi bɛ ban ka ban a banna o maaw bɛ ɲini kɔ nin kun tɛ anw ta cogo ye an tun b'an sinsin fɔlɔ k'an jigida jeli minnu ka bi fala ye o jeli dɔw bɛ so ni sow de lajɛ ka taa kɔɲɔw kɛnɛ kan u bɛ taa maaw majamu u t'u fa dɔn u t'u ba dɔn u t'u bɔyɔrɔ dɔn olu kɔni bɛ munumunu salo la don o don an k'an b'an sinsin diinɛ fana ka fala ye diinɛ ɲɛmaaw taara kɛ mun ye dɔw taara kɛ mun ye an bolo olu yɛrɛ ye diinɛ yɛrɛ bila kɛrɛfɛ pewu ka ɲinɛ Ala a n'a ka kira kɔ k'u yɛrɛ ka taabolow sinsin anw ka karamɔgɔ ko ta an ka limami ko ta anw ka nin ko ta fala ye Ala ta tɛ fɔ kira ta tɛ fɔ diɲɛnatigɛ lafiya bɛ kɛ cogo min na maanifinw kan ka hinɛ ɲɔgɔn na cogo min na kitabu ko cogo di kuranɛ ko cogo di an t'o kuma si fɔ maa si ye tuguni anw de ko min o de bɛ lamɛn hinɛ bɛ min makari bɛ min sɛmɛyɔrɔ bɛ min an y'o dulonmaw kari o jagojugu an dafɛ fala ye an y'an kari politiki la siɲɛ kelen an yɛrɛ diinɛ ɲɛmaaw kabi a bɛ fɔ sutura la fo ka n'a da kɛnɛ kan nin waati laban in na an ka sifinnakaw olu de kɛlen ka kɛ min ye maraba yaw ye don o don a ye fara ɲɔgɔn kan don o don a ye taa yan fɛ don o don a y'a kɛ tan M5 waleya min tɛmɛna kɔsa in na wulikajɔ min kɛra o kɔnɔ anw bolo kan ka kɛ misali ye n'i ye nin ko in bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ maa min tora nin ko la a ka gɛlɛn maa ma falen minnu tun b'a ko ɲɛma i k'u den tɔgɔ y'a la i k'u mɔden tɔgɔ y'a la i k'u balima tɔgɔ y'a la maaw bɛ se k'a lajɛ k'a sɛgɛsɛgɛ maa minnu fatura nin ko in na Faisal n'a ɲɔgɔnnaw maaw ɲinɛn'u kɔ a mɛnna u ka denbayaw u ka limanaw u sigiɲɔgɔnw u teriw olu dɔrɔn de hakili bɛ u la minnu joginna waati dɔ la u b'olu ta k'u bɔ télévision na ni maaw y'a kuma fɔ k'a lajɛ ka fɛn dɔw kɛ u ye u n'u ka bana bɛ ɲɔgɔn na u n'u ka degun bɛ ɲɔgɔn na nɛgɛ bɛ dɔw la fo bi taacogo ma sɔrɔ a la nacogo ma sɔrɔ a la ko a ma se sa sifinw yɛrɛ ka bɔ nin ko in bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sa wa maa mun y'u nɛgɛ u ɲɛ bɛ olu n'u ka denbaya la fantandenw se tɛ minnu ye minnu bɛ kɔlɔbɛ kɛ olu de b'a degun na sifinnakaw bɛ se ka ko sɔrɔ cogo di ka faamuya kɛ fala ye ni lamɔ tɛ yen mara tɛ yen du tɛ yen dutigi tɛ yen gwadomuso tɛ yen kɔrɔkɛ tɛ dɔn dɔgɔkɛ tɛ dɔn
balima tɛ dɔn bɛɛ k'i yɛrɛ maa si mago tɛ maa la i n'a fɔ Tata Pam Ramses ninnu y'a fɔ cogo min o bɛ se ka ɲɛ cogo di anw ko Malikura fala ye Malikura bɛ sinsin cogo di ni denmisɛnninw ma lamɔ ni denmisɛnninw ma mara ni anw dutigiw m'an jɔ an dutigi jɔyɔrɔ la fala ye k'an to longolanga la politiki jate fɛɛrɛ kuntanw min ye miiriyasiw ye k'o ta k'o don denmisɛnninw na k'u k'u sinsin o kan k'u ka siniɲɛsigi bɛ jaabi n'o ye k'a sɔrɔ nkalonfin a tɛ foyi ɲɛ maa ye fɛn o fɛn bɛ se ka maa nafa fala ye o ye baara ye anw bolo a sera sa denmisɛnw k'u ɲɛ yɛlɛ u ka ko faamu u ka bɔ maaw nɔfɛ maa minnu tɛ se ka foyi ɲɛnabɔ u yɛrɛbakun ye kuma tɛ olu ma dɔ kɛra ten bi n'a ma ɲɛ ko an bɛ se ka ko sigi sen kan an ka sɔn an ka k'an yɛrɛ ye fala ye an b'a fɔ an ka kɛ maa ye an ka k'an yɛrɛ ye fɔlɔ n'an sera ka k'an yɛrɛ ye an k'an ɲɛ yɛlɛ maa minnu b'an nɛgɛ maa minnu b'an bila waleyaw la maa minnu b'an bila jiriw na an ka an n'olu cɛ janya ɲɔgɔn na an k'an sigi k'an miiri ka ko dɔw lajɛ ka ko dɔw faamu yanni an ka taa don o la hali ala ma taa layidu minnu bɛ ta jamanaden bɛ se ka lafiya cogo min a ji a kuran a mɔbili a bolimasiraw a kow bɛ cogo di bi degun nana fara degun kan sifinnaka minnu bɛ yen bi n'olu ye nin ko ninnu kɛ fala ye a caman tun hali t'u kibaruya yɔrɔ dɔn denmisɛnya tɛ maa si tiɲɛ a ye wuli ka jɔ ni cɛsiri kɛ a ka kɛ fasoden ɲumanw ye a k'aw ɲɛsin baara ma min bɛ siniɲɛsigi d'aw ma aw ka bɔ maaw bolokɔnɔmaaya la waleya minnu bɛ ka labɛn ka na a ye jateminɛli kɛ aw ka a lajɛ aw kana girin ka taa aw yɛrɛ don kunbalan wɛrɛ la tuguni an bɛ dɔ la an ma tila o joliw sumani na o sɛgɛsɛgɛliw ma ban o ko ma sigi sen kelen kan a y'aw hakili to aw yɛrɛ la nin ye sifinw ka kado ye bi sɔgɔmada in na fala ye u k'u jija politiki maaw min ye fanga ɲininaw ye min ye tɔgɔ ɲininaw ye minnu ye yɛrɛ ɲininaw ye minnu ye dayirimɛ ɲininaw ye minnu b'u don kow la ko mun tɛ laban u ka bɔ o la u k'u cɛsiri k'u ka baaraw kɛ fala ye an bɛ denmisɛnnin cɛsirilen caman fo minnu y'a dɔn k'a fɔ ko min ye tubabukanba fɔ in tɛ foyi ɲɛ minnu y'a dɔn k'a fɔ ko olu ka wotoro puse bɛ nafa ɲɛ u ye minnu y'a dɔn k'a fɔ ko katakata ni a resɛti bɛ se ka dɔ kɛ u ye minnu bɛ moto takisiw kan minnu bɛ k'u cɛsiri u yɛrɛ ye malitel da la fala ye minnu bɛ sotarama parantiyaw la olu minnu y'a dɔn k'a fɔ ko min ye siniɲɛsigi ye a tɛ ɲɛ foyi kɔ soli ka wuli cɛsiri ani timinandiya k'u ka dɔ fara a kan n'a jara min na manden jeliw n'o na balima